Nyata wulila o don ako ne bi tan kun fɛ kunna goya dunu fɔra anw kun jakuya furu man anw de ko a tɛ furu la furu nafa fili kɔrɔ dɛ anw de tarida kaba fɔra lɔkɔli karamɔgɔw ye ko den in de su ko filɛ Allah k'u jigi tigɛra u ko mari masa ja saya tɛ maa si to nin den ɲuman in de dalen filɛ kaburu kɔnɔ ta aw nana ni den min ka papier k'a kalana an nisɔndiyalen bɛ fɛ ka den ye aw m'o ye aw nana sɔrɔ o y'i da ko jakuya furu Allah lɔkɔli karamɔgɔw kasira directeurw kasira miliyɔn 2 dalen filɛ papier dalen filɛ papier tigi taara i da kiyama jakuya furu o don cɛ kolonba in n'o ye Bagi ye a nan'i jɔ kɛnɛ kan ko k'a bɛ kuma maaw wulila ko furu y'a fa a ko hali n'aw bɛ ne fa a y'aw jɔ n ka dakuru ɲɛ kelen fɔ ne Bagi ne bɛ yafa ɲini Ala fɛ ka yafa ɲini Sulanin fɛ kabini mɛlɛkɛnin ne y'a furu a ma foyi kɛ ne la wallahi a ye n bonya ne bɛ bɔ su n bɛ na n y'a ɲini kanu na a ma sɔn o digira n na o kama n y'a furu n nana nkalon sugu bɛɛ ta ka da a la nka a fa kun bɛ da ne da kɔnɔ kuma la wari bɛ ne bolo k'a sɔrɔ n bɛ nkalon tigɛ ka di u den na k'a sɔrɔ ne bɛna min f'u ye o de kun ye nkalon ye u denmuso kun bɛna min f'u ye o de kun ye tiɲɛ ye nka ni den in nana o bɛ den ti ko mun k'a fa ne bɛ si ka pied 2 la n bɛ yɛlɛ n ko taayɔrɔ t'i la Allah ja Ala tɛ sunɔgɔ la bi de ne y'a dɔn n ye kojugu kɛ ne ye waliden ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ nin tun bɛna kɛ jamana nafabagaba ye jakuya furu ne Bagi n ye kojugu kɛ Ala ka yafa n ma Sulanin yafa n ma koyi o don maa min sara maa la bɛɛ bɛ kasi dɔgɔtɔrɔw bɛ kasi ɔkɔli karamɔgɔ minnu nana u nisɔndiyalen u ma den ye u y'a su de olu bɛ kasi cɛkɔrɔba min y'a den jagoya k'a don furu la o ko foyi ma to ne ye ni saya tɛ faamaw fana nan'i jɔ ko nin ko k'a tɛ to tan de balimaw faamaw ko an b'an ka baara kɛ dɛ jagoya furu a si ma se furu ma san 14 ka tila k'a faga ayiwa a ko tora ani Bagi sariya b'aw bɛ nɔ min na ne balimaw o bɛ mun ɲɛ tugun mɛlɛkɛnin taara i da ni duwawu denba in den barikama in a fagara de nin ye fagali de ye dɛ k'Ala sera a ma joona ni bana ye o tɛ nin ye fa y'a faga cɛ y'a faga nka fagabagamuru tun bɛ jɔn bolo cɛ min y'a wolo o don n'o ye Tura ye gɛlɛyaba mɛlɛ i den kan ko jagoya nin kɛ ka sɔrɔ a kanu tɛ den na hɛrɛ t'a kɔnɔ dɛ aw m'a furu caman ye bi dɔw b'u ba furu ma k'u tɛ cɛ fɛ maa b'u jagoya ko taa foyi tɛ y'a kɔnɔ ni bonɛ tɛ ka d'a kan nisɔndiya tɛ se ka ye i tɛ fɛn min fɛ i tɛ se ka ɲuman k'a la dɛ jagoya furu dɔw bɛ bɛn ka d'a kan o dɔw bɛ tila ka k'u cɛ fɛ nka dɔw bɛ olu tɛ k'a fɛ fewu fo kiyama wa foyi t'o kɔnɔ ni kumalasigi ni kɛlɛ ni nɛnini tɛ ani fa nɛni ani ba nɛni ne balimaw aw ka jagoya furu conséquence lajɛ Tura laban a kɛra i ko fatɔ Bagi laban kɛra ko danga b'a ko i ko fatɔ maaw ko a ma ko cɛkɔrɔba kundango a y'a denmuso faga dɛ dɔn ka su ye Sulanin ye cɛ min y'a wolo o de ka su don muso min y'a wolo o ka su don dɛ u ma d'u denmuso da kɔnɔ kuma la tile kelen ka sɔrɔ a ma nkalon tigɛ u ye tile kelen u y'u den ka diɲɛlatigɛ tiɲɛ ka bɔ kalan na k'a di furu la a su dɔn o kɛra a ka kunnawolo don ye kɛnɛ kan maa ma deli k'o ɲɔgɔnna lɛtiri ni wari sɔrɔ abada ayiwa n balimaw n ye maana min ta ka da jagoya furu maana la o baro de filɛ nin maana nin kɛra dugu min na dugu nin tɔgɔ ye ko Dalabugu cɛkɔrɔba kunkolo gɛlɛn in tun bɛ yen de furucɛ jugu in tun bɛ yen de duwawuden tun bɛ yen de n'o ye Sulanin ye mɛlɛkɛnin ka diɲɛlatigɛ tiɲɛna a taara i da kiyama jagoya furu n'a conséquence aw m'a ye a ye sabali jagoya furu ma foyi t'a kɔ ni nimisa tɛ foyi t'a kɔ ni bonɛ tɛ o tɛmɛnen n bɛ foli kɛ maana kanuba bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli kɛ Faransi Amérique Espagne Europe bɛɛ Asie bɛɛ Afrique bɛɛ an bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kana bɛɛ fo jagoya furu ni maana an y'a bɔ k'a kɛ ladilikan ye k'a yira hadamadenw na u ka sabali dɔɔni ko bɛɛ ti jagoya i bɛ ko dɔw jagoya i bɛ kala dɔ jagoya k'i b'a kuru a bɛ kɛ karili ye siɲɛ kelen
o tɛmɛnen n bɛ bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛnen aw minnu bɛ ka an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan inshallah semaine in na an bɛna dakan mana dɔ bɔ aw ye dɔnkilida maa dɔ ye hɔrɔn ye nka Ala bɛna kɛ dɔnkilida la ye o dɔnkilida a bɛ diɲɛ bɔnɛ bɛɛ sɔrɔ fo ka fagaliko bila a la nka jɔn bɛ n'i ka sababu don a faw ni baw bɛɛ bɛ ba la k'a bɛ dɔnkilida nka ale de bɛ tila ka laban ka kɛ du masakɛ ye dɛ an bɛna o mana bɔ aw ye inshallah semaine natɔ in na nka n'an donna min gasila ye ka yafa n ma an ka nin mana in kɔnɔ i b'a sɔrɔ an sera yɔrɔ caman na peut-être dɔ b'a fɔ Mali mun ka nin ko in kɛ nin a bɛ komi n'a fɔ a kan bɛ ne yɛrɛ ma wallahi an kan t'i ma an bɛ mana de bɔ an bɛ baro de kɛ actualité nin de bɛ kɛnɛ kan bi o tɛmɛnen n b'aw bɛɛ lajɛlen fo sa n b'a fɔ Ala k'an bɛn don duman na ka mana kura in bɔ aw ye